Ambalima bamananka mena maliko no ani maliko ka nga folini walimando obe kataw kilengele na bela jele mafu yan fawsi orola ka fo nyana ko bismillah ko dogokun kibaru sorole un kene kono mimi na wala li chamanke awi dogokun kibaru kuna foniyauna mali minisiri mini o kachaw benenu barako demson ngawko ani faso de manya baroma atari nyeda bolola barakela uluka subaka assemblée permanente des chambres des métiers kononana Ministry Amadou Koita atale inyeda yin sobaka sojo barado obesena yin konnana bolo la barakela utola anye siraka da ufanaka femunu sorola ka bo ukene kono anga jangu laje Ministry ka ni bonye imbe do nyogondo de kadra kono ani bolo la barakela ka nyogondo mamunu me bolo la barake uyuka hamina uyira ministry la o doye musaka ko ku deme ni musaka uye ani donta kauru yali fokata se taxi uma jenama ni ministry kurawna na ubina folu ke woni département munu be barake akero ku kumune konala donc prise de contact la nyanya na fait projet mamulo no chantier ni en espoir be fondé le mbaka apo visiter donc ay laydu dama abina chila c'est président de la République ni premier ministre ma ana daga ministre ni na wallet voilà akanga la c'est mogo makabe chila soma pour que bisaka na laje kan deme to kamna ka so ina ba so yere jola ni gouvernement ka demede aba fo budget mako budget spécial d'investissement au de job donc avec hectare kele akedeka donc ni nimbana abe seke sawe ka baradi tayruma ka baradi mécanicien mais yoro do bala o baradi bola baraka la bema parce que kalambe ka à distance vidéoconférence donc ni kele mune gele fuga métier là amo mogo wele ko fe o be kalanku parce que mali be en insécurité tina donc am saka kalanga à distance to comme na anyo feretike donc ni famo sera ko flen yorena vraiment be ka sport fondé le men yorenka pour que ministre ja sera ko fe to comme na Ministry ka fola bolo la barakelaw joro ka bo Mali barakola ani Mali yiriwalla jamana nyemoko ka nga fere bela jelentike kase ku ka bara do bala bar sabu ka daka u joro ka bo jamana soro siraw yiriwaliwla ani miye abe somo samabo abe ma haklisi ma jikisi u joro mi jamana kono be bodo be ba don fana ka fo u joro be ke se ka ke mi fana ben la wala parce que président la yini folo we ben am se ka bo gelani kono to na pour kana ni ben ni e mawsoro mi se ka polom ne already demsonuma ni e mawsoro mi se ka demson la do barala o be ke fenyi mi ben ben sabati jamana kono président ka la yini fana kera mi jamana don ala ta ko fe jamana do yi dana mi daka o e ka manda ke demsonu nyeta ka manda ke demson la ka la do nyumay ka manda ke demsonu jorob se ka kemi jamana jolila amba do chambre de métier ni chambre de métier ta u joraka bu mali kono kosebe u joraka bo mali pasigila kosebe o be baramike donc akaka angana kana laje am se ka deme mil la suma no formation professionnelle yoray am se ka deme la suma no équipement yoray am se ka deme la suma pour que munu ba barala parce que ni artisan kelen deme c'est comme si yema tour deme o eta ruta foni ni ter kelen deme ni mécanicien deme ni maçon deme ni teinture deme bref donc ne ala sonama ne baraka nyongo no ministre de la santé tourisme ni na wallet ama mbolo franyonka parce que ni ko demsono ka barako ni ko fana artisan ka nyeta ko question mundo gouvernement be ka kodedo donc ni ala sonama mbolo franyonka en se manake mi amboke pour kam se ka formation organisée to komina en se manake mi fana équipement ko la mo te we chama fo finu se ka sura su finu glan ou se fin chama be ou se ko glan donc pour que enfant ka se ka nga mand in met in Mali consomme produisons ce que nous consommons on a ok akacha ala fe fam kala ka exporter fana anga la nyini wodi amba do fana maw ban fe a dusubula a mirna bula o be minini dron o yedeme yoro inshallah deme be suma inshallah amba la donna ka fo kenenka bulo la barakela u yuga ni soja yira ministry ka bolla uye ana barake nyogon kadaga ministry kan kewale mba yira ka fo anga nieba kono ka olu deme Mali jamana kono kasangani anga jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita anaka gouvernement nga jamakulu ka bara bolo dalemu anuka kunklena wi kanyeshi jago ko nyaw nyana bolima Mali ministry mini o ka chaw beneno jago ko nyana bolima anga jamana konnana ay sigido ke ni Mali jamana soro bosombaw ani jago kelawi sigi la ngini te dore kaseka jago kela ani soro bosombaga nulame gelea mumbu ka bara konnana o kaseka shidon wala sa fura be se ka soro o geleawla akera ka be alamusa temenene madogo ku konnana jago kelaw ani izintigu ulu to la soba konnana
sani feere dakuruɲɛ kelen jago o ye baara ye min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ anw ka jamana yiriwali la nka o bɛɛ n'a ta a baara kɛbagaw o bilama degun dɔɔnin bɛ o kan i n'a fɔ sɔrɔ bosobagaw n'an ko ma ko opérateur économique olu minnu ka tɔrɔmɔɲɔ dɔɔnin bɛ jamana ɲɛmɔgɔw la n'an ko ma ko dette intérieure o ye kɛwali ye min ni wulikajɔ kan ka kɛ ka sɛgɛrɛ teliya la min bɛ se ka kɛ sababu ni ka baara nɔgɔya a kɛbagaw bolo walasa ka fiɲɛ bɔda di jago ma min bɛ kɛ sababu ka baara nɔgɔya a kɛbagaw bolo kosɛbɛ. Ministre kura mun nana commerce la a y'a ɲini k'a fɔ ko chambre de commerce ka rencontre dɔ kɛ yan a bɛ fɛ ka na ani mɔgɔw ka kuma ka mɔgɔw ka haminako recenser k'a lajɛ cogo mun na a bɛ se ka o dilan donc a yɛrɛ y'a proposé ko a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ bi a bɛ cadre dɔ dilan en tout cas a ye cadre dɔ proposé ko kɔfɛ an bɛ bɛn ka taa o yɔrɔ la an bɛ secteur bɛɛ wele ka na minnu bɛ commerce kɛ minnu ye industrie secteur ye minnu ye service ye u bɛ mɔgɔw di an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa point minnu bɛ yen nɔ mun ye gɛlɛya ye bi an b'u bɛɛ recenser ka tila ka bɛn a kan an bɛ fɔlɔ jumɛn na ka tugutu ɲɔgɔn kan mun ye priorité de priorité ye an b'u fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ ni ala ma basi kɛ a tɛ mɛn joona ni o pɛrɛla an b'aw ladɔnniya an bɛ bɛɛ ladɔnniya an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ka a débat kɛ i n'a fɔ ale y'a fɔ cogoya min na ale ye ministère de commerce et de la concurrence ye mais question dɔ bɛ yen nɔ mun ye wariko ye ministère wɛrɛ de b'o dilan mun ye suguko ye ministère wɛrɛ de b'o dilan mun ye transport ye ministère wɛrɛ de b'o dilan promotion d'investissement o bɛ industrie ni secteur wɛrɛ dilan mun ye transporteur ye mun ye agriculture ye mun ye service ye mun ye industrie ye mun ye commerce ye ka bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka hamina ko k'o noter ka na n'a ye ka essayer ka département bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa a kuma kɛ yen nɔ ni bɛn kɛra kan ni papier bɔr'o la donc département bɛɛ b'i jɔ i jɔyɔrɔ la pour que bɛn kɛra mun kan u ka se ka waleya n'o kɛra a bɛ se ka kɛ laɲini ye caman bɛ se ka bɔ mɔgɔw fɛ gɛlɛya la secteur privé kun kan. Ministre min bɛ yen ni ale ka baaraw bɛnnen bɛ jago ma n'an ko a ma ko ministre du commerce et de la concurrence a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye son excellence Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko a b'a fɛ ka dɛmɛ caman de ka chambre de commerce et d'industrie du Mali sɛgɛrɛ walasa sɔrɔ bosobagaw ani jagokɛlaw bɛ se ka u ka baara kɛ nɔgɔya kɔnɔ cogo min na ko ka daa kan n'i y'a ta k'a lajɛ jago jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bi jamana yiriwali la o hukumu kɔnɔna na a ka kɔrɔfɔw la a kɛra k'a sinsin a kan ko jamana ɲɛmɔgɔw na wulikajɔw kɛ don nataw la min bɛ se ka kɛ sababu ni gɛlɛya minnu bɛ o kan bi ni ka olu ta ka bɔ o kan a labanna ni k'a yira k'a fɔ ko jamanajɔ ye sira caman taama ye ko o hukumu kɔnɔna na a n'a wuli ka se don nataw ma a baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen ni olu jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ nin baara ninnu hukumu kɔnɔna na walasa o ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka se ka fura sɔrɔ bana ninnu na min bɛ se ka kɛ sababu ni ka na ni bɛn ani keleya ye kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔ ni ka tila ka jago yiriwa kosɛbɛ an b'a ladonna k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ministre du commerce et de la concurrence fɛ ni munumunu salo ye chambre de commerce et d'industrie du Mali baarakɛyɔrɔw kɔnɔna na min kɛra sababu a bolo ni a ye taama kunkuruninw kɛ ka taa a ɲɛ da baarakɛyɔrɔw kan bureau ani baarakɛminɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya a taara a sen jɔ secrétaire général ale ka bureau kɔnɔ vice président fo ka taa se président yɛrɛ ma. Baara bolodalen min ni o bɛ ɲɛsin musow ka jɔyɔrɔko ani o hakɛw cayako ma o baara ninnu donna a ka bɛn arabadon ma dɔgɔkun kɔnɔna na centre Maeva Palace kɔnɔna na Amdalaye Asseyi kɔnɔ sigida 4nan na Bamakɔ a dakun tun bɛ tali kɛ fɛn min kan musow sen don ni politiki ko la Mali jamana kɔnɔna na laɲini ani nafa min bɛ sɔrɔ o la o hakɛ caya kan sigi in kɛnɛ kan mɔgɔba caman kun bɛ yen nɔ ka fara Mali minisiri kan minisiri min ni o ka caw bɛnnen don musolakaw denmisɛnw ani denbaya kunkan kow ɲɛnabɔli ma fɛn minnu sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ an k'u lajɛ. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko n'i ye Mali jamanadenw ta kɛmɛ sara la ko musow bi jɔyɔrɔ 50 ta politiki bunakun kan u fanga ka bon o la kosɛbɛ ni ɲɛnajɛw jama ɲini fo ka se lajɛw ma kalafiliw mana surunya u bɛ wulikajɔba kɛ o siraw kan nka o n'a ta bɛɛ u jɔyɔrɔ ka dɔgɔn kosɛbɛ fanga sɔrɔli la ka sanga ni nin waleya ninnu kɛlɛli ye kɛnyɛrɛye jɛkulu min bɛ ni o bɛ wele ko Enda Chairman ka fara Enda Japol kan olu ye kɔlɔsiliw boli nin waleya in kan ka projet dɔ sigi sen kan min ni o bɛna kɛ sababu ye musow sen ka don baara caman na projet in yɛrɛ kɔkɔrɔma donnen no farajɛla tɔnba fɛ ni o ye Union Européenne ye bi sɔgɔmada in na lajɛ kun ye ka an ye programme min sigi min b'a to musow bɛ se ka sen don an ka député bulon ɲɛmɔgɔya sigi minnu bɛna kɛ a tɛmɛ donc projet in ɲɛsinen do o de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi kun ye koromo karili ye n'an b'a fɔ bamanankan la koromo karili ye pour que ka a projet lakodɔn
mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ Enda Mali fɛnɛ bɛ ka sen don ni hakilina ninnu na walasa musow bɛ ka to kɔfɛli min kɛ an ka jɔyɔrɔ ɲiniw ni hakilina tayɔrɔw la an fɛnɛ bɛ se k'an fanga fara dɛmɛbaga tɔw ta kan walasa an ka yɛlɛma don la donc bi sɔgɔmada in na lajɛ kun y'o ye an ka dɛmɛbaga minnu n'an jɛna ka laɲini kɛ Union Européenne fɛ n'an b'a fɔ o ma ko Enda Tiers-Monde olu ye déplacement kɛ ka bɔ Sénégal ka na événement kama donc Union Européenne mɔgɔw fɛnɛ nana ani ministère de la promotion nana ka fara organisation de la société civile la parti politique service technique mairie gouvernorat mɔgɔw donc bɛɛ farala an kan k'an dɛmɛ an ka se ka ni baara in lawaleya projet in bɛna lawaleya Bamako kɔnɔ région de Kayi kɔnɔ ani Sikaso mara la donc an y'an ɲɛsin ni yɔrɔ saba ma barisabu ni Enda siɲɛ fɔlɔ ye ka sen don musow ka jɔyɔrɔ ɲini ko kuma la donc n'i bɛ o baara ɲɔgɔn sugu kɛ a ka kan i k'i fanga dan yɔrɔ la i bɛ se k'a lajɛ yɔrɔ min na i bɛ fɛ ka hakilina min kɛ n'a sɔrɔ jaabi b'a la walima jaabi t'a la o de y'a to an ye yɔrɔ saba in ta wa yɔrɔ saba in fana an m'a ta an kunfɛ an ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ n'i ye mɔgɔ minnu kan ka kala fili n'i y'o jateminɛ a mɔgɔ fanba o bɛ bɔ Sikaso mara la ni Sikaso mara bɔra ye Bamako bɛ fara o kan Kayi région bɛ na 6nan na place 6nan na donc an y'a lajɛ yɔrɔ min ta fanga ka bon ani yɔrɔ min bɛ kilancɛ la k'a lajɛ n'an y'an ka baara kɛ an bɛ se ka jaabi min sɔrɔ minisiriso min ka cɛw ɲɛsinnen don musow denmisɛnnin ani denbaya ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma a tɔgɔlamɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ko olu ka minisiriso bɛ nin hakilina in tari kosɛbɛ ko k'a sabu kɛ a bɛna ɲɛtagaba de don u ka baaraw cogoyaw la donc sɔgɔmada nin na a tun ka kan an ka minisiri ka na nin baara ni dayɛlɛ nka a b'a dɔn bi araba ye an ka ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ ɲɔgɔn ye la min ye conseil des ministres ye ne ye bila ka na a nɔ na nka ni projet nin filɛ nin ye min daminɛna an bɛ foli kɛ minnu ye a hakilina sɔrɔ ka da kan u ka baara nin o bɛ an ministère de dɛmɛ parce que an ka ministère bɛ mun na mun ɲini de muso ka ɲɛta ni ko ɲɛta o ye fɛn bɛɛ de ye o ye fɛn bɛɛ ye ɲɛta tɛ se ka taa muso n'a yɛrɛ min ɲini don kow la parce que ne bɛ kɛrɛfɛ o ka e ka musakaw ni ka haminako ɲɛnabɔ a ka gɛlɛn donc fo muso k'i ɲini don donc ninnu ka projet ye min ye élection bɛna se min ye karata ye min ye a tɔgɔ ye assemblée ka karata ye donc an min ka d'an ye musow ka bɔ ka caya k'i kun bɔ a nɔfɛ ayiwa ni fana u ka se ka place sɔrɔ ka da kan n'u bɛ assemblée la hakilila muso ka fɛn caman bɛ yen a bɛ nɔgɔya ka da kan i yɛrɛ kunkanko n'i yɛrɛ bɛ yen i bɛ se ka ɲɛnabɔ donc an kɔni bɛ projet mɔgɔ ninnu fo ka Union Européenne fo ka da kan olu de ye musaka di ka projet nin ka se ka yiriwa donc an bɛ dugawu de kɛ min ye laɲini ye ala k'a sabati dɔrɔn ala k'an dɛmɛ ka muso fana dɛmɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in la ɲɛnamayara ni ɲɔgɔlɔnbɔw ye ani poyiw minnu ni olu dakun bolila mɔgɔw la faamuyali kan musow sen donni na politiki koɲɛw la n'aw ye Mali musow ka jɔyɔrɔ ko sabatili vote ni Mali fan bɛɛ ka sanga ni Mali jamana finitigilakaw tɔgɔladon ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ta ko sabanan Moribabugu polisiso o ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan dɔgɔkun in kɔnɔna na min kɛra ka bɛn alamisa ma walasa ka se ka polisiw tɔgɔladon ɲɛnamaya k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin u ma a kɛra Moribabugu komisariya yɛrɛ de kɔnɔna na fɛn min sɔrɔla sigi in kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ an k'o lajɛ Ni y'a siɲɛ sabanan ye san o san octobre kalo tile 4 o y'o kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ polisiw tɔgɔladon ye ɲina octobre kalo tile 4 san 2018 Moribabugu komisariya olu fɛnɛ ye kɛnɛ sigi k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin Mali finitigi bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma polisiw a bɛ fɔ min ma nansarakan na journée porte ouverte ka cɛkɛdaw dayɛlɛ ka walawalali kɛ jamanadenw ye u ka baara tagabolo kan ani k'a yira k'a fɔ u sigilen bɛ a jamanadenw lakana de kama u kana u ɲɛda u ka baarakɛyɔrɔw kan ani u ka baarakɛminɛw ani baara yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na. Kulukoro mara la Moribabugu de désigné comme Moribabugu de commissariat laban ye commissariat kura ye donc ale de kɔfɛ commissariat ma jɔ Kulukoro région kɔnɔ fɔlɔ donc faamaw ye danaya ta k'a da Moribabugu commissariat kan a k'a ka daw yɛlɛ ka jama wele u kana population an bɛ population ka baara de la c'est la police républicaine au service de son peuple an bɛ faso baara de la an bɛ fasodenw de kama donc fasodenw ka polisi de don da yɛlɛnna ka a yiru la u kana a dɔn k'a fɔ commissariat in olu de y'a laɲini faamaw fɛ ko commissariat ka créer
pour que ka banbagaciw kɛlɛ u ka sigidaw la. Donc ala nana kɛ faso y'o ko bɔ a sira fɛ commissariat ɲɛnamayara ka commissaire dɔ n'a ka cɛdenw bila a kunna. Donc a ka kan nin don ɲɔgɔnna ninnu na an kan ka dayɛlɛ u fana ka na k'a dɔn k'a fɔ su ani tile an bɛ baara mun n'aw ye baara sugu minnu don an ka baara ye jumɛn an ka baara ye fɛn minnu ye donc u kana k'o dɔn. Moribabugu commune a ɲɛmaa tun b'a kɛnɛ kan n'o y'a maire ye fo ka taa se Kati préfet u ka dan kama u bɛɛ lajɛlen nana fara Moribabugu commissariat polisiw kan k'u ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya ka laban ka welewele kan da ka taa population yɛrɛ ma n'o ye jamanadenw yɛrɛ ye u ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin polisiw ma ni kunnafoni ɲuman dili ye lakana baaraw ni polisiw bɛ o la u ka se ka ɲɛ u bolo cogo min. An bɛ polisiw fo ka da kan polisi an bɛ se k'a fɔ o sigilen ni sisan cɛ a tɛ tɛmɛ san 2 kan mais baara min kɛra a kɔnɔna na n hakili la population bɛ se k'o lakale ka da lakana cogoya kan donc vraiment an ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ barrière foyi tɛ ko n'u y'a boloda an bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko fana n'an y'a boloda an bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ surtout bi bi na an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo bi bi na commissariat a bɛ yan brigade de gendarmerie bɛ yan protection civile fana bɛ Moribabugu yan donc vraiment an bɛ autorités fo. Weleweleda min bɛ yen c'est pour que nin kɛnɛ ninnu dayɛlɛ pour que population yɛrɛ kana siran polisiw ɲɛ k'a fɔ ko polisiw dɔ de ye polisi bɛ yen olu de kama c'est pour que état yɛrɛ polisi kɛ ka démilitariser ka bɔ militaire ka fɛn na pour que ka gɛrɛ population na kosɛbɛ donc o kɔnɔna na an b'a ɲini u fɛ u ka gɛrɛ parce que polisi tɛ se ka information sɔrɔ ni population tɛ u tɛ se donc fo population ka gɛrɛ hali bi dogo kana i den k'a f'u ye u b'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛ nin yɔrɔ in na u bɛ taa mais a ka gɛlɛn dugu ka bon yɔrɔ jɔlen caman bɛ u ma laban mɔgɔ vagabond ninnu bɛ dogo yen n'an y'o mɔgɔ sigana mɔgɔ fɛn o fɛn ye an ka s'u ma k'a f'u ye u bɛ t'u ka enquête kɛ u tɛ baga mɔgɔ ma n'u y'a ye mɔgɔ min ye sigana mɔgɔ ye u b'i minɛ k'i lasago fo k'a ɲɛ sɔrɔ n'i ti fɛn na u b'i labila n'u y'a ye yɛrɛ i bɛ fɛn na u b'i minɛ u bɛ sariya bɛ boli i kan donc an b'a ɲini population fɛ u k'u dɛmɛ. ɲinan polisiw ka ɲɛnajɛ a tako sabanan babu min n'u y'o ta n'o y'a tɛmu ye o de ye k'a fɔ ko bɛɛ ni kelenya polisi ka kɛ sababu ye k'o sinsin jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ baara kɔni kun cɛra ni commissariat yɛrɛ filɛli ye nabaw fɛ commissaire o yɛrɛ bilalen ko maaw ɲɛma. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔnden dɔw u taara ko ni dugu kɔnɔ taama na barawuli cercle la ani ka labana kunkunda Segu marabolo fana kan taama ye laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka taa ji forage 2 kolomukari ni dugu kofɔlen 2 ninnu kɔnɔna na musaka min ni o donna nin baara ninnu dafɛ o bɛ t'i jɔ sefa wari la fo $21,000 a bɔbaga o kɛra farafina jɛkulu dɔ ye n'u k'a ma ko agence des musulmans d'Afrique a kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna de la ka bɛn alamisa don octobre kalo tile 4 ma mɔgɔba caman o bɔra ka kɛnɛ in lasɔrɔ an ka ɲɛjɔ o sɔrɔlenw na. Tile kelen kɛrɛnkɛrɛnna k'o kɛ nin jibondo ninnu dayɛlɛli ye Segu région kɔnɔ min ni o hakilina bɔra Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba la ni o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye ani cakɛda min bɛ yen ni o bɛ wele ko agence musulmane d'Afrique olu ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ baara ninnu kunfɔlɔ bɛɛ daminɛna ko nin de ni o bɛ barawuli cercle fɛ ko ni kaw ye ji sɔrɔ musaka wari min ni o donn'o la o bɛ t'i jɔ $5 ɲɔgɔnna la min ni o lawaleyara agence musulmane d'Afrique fɛ yen dugudenw ye u ka nisɔndiyaw yira nin ko in na kosɛbɛ ni ka tila ka duwawu kɛ ka ɲɛsin a dibagaw ma. Nisɔndiya min bɛ an na yan nisɔndiya de don danda la sabu ji ye ɲɛnamaya de an ka dugu la yan ne faso de ye yan kɔnɛ mais an ka dugu la yan ni tilema bɔra musow u bɛ ji talanw fo ka taa se u bɛ taa ji ni fo kilo 8 wallahi ji tɛ sɔrɔ tilema fɛ kumana min na ni ani ONG agence des musulmans d'Afrique mɔgɔw ɲɛ tɔgɔ donna ɲɔgɔn bolo u ye an dɛmɛ k'a fɔ kuma na u bɛna foraji se an faso la fi sabilillahi k'a sababu ye Sherif Madani Haidara ye sabu ka d'a kan o sababu kelen de don o de y'a to an n'u ye ɲɔgɔn dɔn diinɛ baara la u nana ka na kɔlɔn sen an ka dugu la yan kɔlɔn in janya u y'a sen fo mètre 100 ani mètre 30 ka jigin dugukolo jukɔrɔ. Kɔmi kɔlɔn ko a jara dugu ye fo ka taa s'a dan na an tɛ se k'a fɔ ka taa s'a dan na fiyewu sabu anw fɛ yan ni tilema bɔra an bɛ wotoro de siri ka taa kungo kɔnɔ an ka kɔlɔn minnu bɛ an bɛ taa ji de nɔfɛ yen nɔ ji sanuman yɛrɛ tɛ an b'a ta dɔrɔn jiko dɛsɛ b'an na an tɛ se ka to n'an ma taa o ta alihamudulilayi n'anw sera k'o dɔ sɔrɔ an ka dugu kɔnɔ k'anw b'o ta hɛrɛ la ka taa k'an ka fiɲɛw kɔnɔ an bɛ barika da sababu ɲuman minnu y'o k'an ye
an bɛ barika da olu ye. Ko ni tɛmɛnen kɔfɛ nin ye Segu ville kɔnɔna ta ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na u b'a fɔ sigida min ma ko Misira. Baara in tako filanan kɛra yen. Jibondon kura dayɛlɛla yen fana min ni o koromokarili baaraw bɛɛ kɛra groupement secrétaire général fɛ. Wa nin waleya ɲuman ninnu bɛ bɔra agence musulmane d'Afrique de la. Segu ville kɔnɔna na Misira jibondon min ni o jɔra ye. Musaka min donn'o la o bɛ t'i jɔ $16 la. Bi an bɛ Segu région kɔnɔ an ye jibodo belele fila dayɛlɛ Segu région kɔnɔ o de kosɔn Segukaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don bi bi in na an bɛ don min na ko bi an ye dɔ dayɛlɛ Kɔni filanan na o tun ye forager pompe manuelle ye o musaka bɛnna $5 ma an bɛ min na sisan Segu yan Misira ta in o ye château belebele de ye 20 mètres cubes de b'a la ji litiri 20 bɛ k'a kɔnɔna la donc forage panneau solaire fana de b'ale de b'a marché donc ale fana musaka bɛɛ lajɛlen bɛnna CFA wari $16 ma agence musulmane d'Afrique de jɔra n'a musaka bɛɛ lajɛlen ye maa min kɛra a sababu ɲuman ye o ye an balimakɛ Makiba ye donc n'o ye AMSES ɲɛmɔgɔ ye groupement leader groupement fana membre don donc an ɲɛ b'a la bɛɛ bɛ kɛnɛ kan bi bi in na. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ɲɛmaaba ni o ye Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ye ni ale ye silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye a tɔgɔlamɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ groupement ɲɛmaa tɔgɔ la a ye bonyamasegin foliw kɛ ka ɲɛsin nin waleya ɲuman in ma ni ka tila ka weleda kɛ ka ɲɛsin wele min bɛ ni janɲɔgɔnya ninnu banbali kofɔ Segu mairie ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na weleda kɛ ka ɲɛsin dugudenw bɛɛ lajɛlen ma dugu minnu ni o garisɛgɛ donna nin jibondon ninnu na ko fɛn min bɛ nin jibondon ninnu minɛ cogo ɲumanya ko fɔ k'u jija o la ministiri min ka caw ɲɛsinnen don diinɛ ko ani an ka laadala koɲɛw ɲɛnabɔli ma a fana tɔgɔlamɔgɔ min ni o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ o fana ye nin laɲini kelenw kɛ ka ɲɛsin duguden ninnu ma. Ni jibondon sababu kɛra maa min n'o ye Elhaji Mohamed Bakiba ye Segu ka don groupement bɛɛ n'o ye Cherif Ousmane Madani Aidara ye Ala ye fana y'ale sɔn a ka sɔnni tɛmɛna Mali kan bi ale fana ye Segu ka ye. A bɛ Makiba fo nin baara minnu kɛra Ala k'a n'a sara an bɔra Kɔni bi fana Amisani ka kalannen dɔ bɛ n'o ye Ya Tarawele ye olu fana ka dugu la Ijma Mamuru don u ye dɔ pɔnpu dɔ fana d'o ma an y'o dalen sɔgɔma in na. Nisɔndiya ye fila ye ne bolo n b'a dɔn jiko gɛlɛya min bɛ yan a fɔra ne ye a ka caya don min na a fɔra n k'a papier bɛ signé n man d'a la ne n jɔlen ma signé yɛrɛ foli ani tanu ni waleɲumandɔn bɛ an balimakɛ Makiba Mohamed Makiba i y'a a ŋaniya ta Ala y'i sɔn dɛmɛbaaw la a kɛra awa munna ne t'i waleɲuman dɔn population bɛɛ tɔgɔ la Segu population bɛɛ tɔgɔ la ji mɔgɔ mun kɛra sababu ye k'a nati le cher Mohamed Makiba à travers l'agence des musulmans d'Afrique an b'u waleɲuman dɔn le président de la République, Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta, l'ensemble de son gouvernement, à travers le ministre Amadou Oumar Hass Diallo, et par ma personne, an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lajɛ ye kun cɛla ni jibondo ninnu koromokariliw ye ni ka sɔrɔ ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin a dibagaw bɛɛ lajɛlen ma. Sigi dɔ kɛra dunanjigiso Radisson Blu la programme d'échange culturel américain o baara bolodalenw o baarakɛla kɔrɔw ani o ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sigi laɲini ye fɛn min ye a bɛna kɛ sababu ɲuman de ye ka falen caman kɛ baarakɛla kɔrɔw ani kuraw ni ɲɔgɔn cɛ États-Unis kaw ka lasigidenso o min bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ olu ka bonya kɔnɔna na. L'Américain ka lasigiso min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an ko a ma nansarakan na ko ambassade olu ye kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min n'u ko a ma nansarakan na ko sommet des alumni maa minnu delila k'u sen don baara la baara minnu bolodala l'Américain ka lasigiso fɛ n'o ye ambassade ye o maa kɔrɔ ani minnu bɛ yen n'u tɛ ɲɔgɔn kalama kɛnɛ in sigikun ye a labɛnbaaw fɛ k'a fɔ olu ka se ka ɲɔgɔn dɔn minnu delila ka taa l'Américain ka jamana kan ka segin ka na u ni hakilina minnu nana ani minnu ma deli ka se yen nɔ fɔlɔ u ka se ka ɲɔgɔn dɔn sɔrɔ ni jidi u bɛ se ka yiriwa cogo min na Mali ni l'Américain ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ maa 150 olu de y'a kɛnɛ sɔrɔ ka bɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Nin programme tɔgɔ ko Yes programme nin ne siɲɛ fɔlɔ de ka kɛ parce que Yes yɛrɛ i b'a kɛ san kelen dɔrɔn de u b'i bila ka taa Américains fɛ yen pour que k'i dege u ka culture la. Ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne ye Fulbright programme de kɛ Fulbright programme kɔni o bɛ maaw dɛmɛ maa minnu tilara yan université kalanw na
n'o bɔra yen yes programme fana bɛ yen o yes programme o bɛ ekɔlidenw kan minnu bɛ kilasi 9 kilasi 10 ka taa se 11 ma ni malidenw don dɔwɛrɛ fana bɛ yen ko TA o ye teaching excellence minnu bɛ enseignement kɛ mɔgɔ kalan kɛ donc o b'olu concerné programme caman bɛ i n'a fɔ SUSI i n'a fɔ IVLP san o san maa 70 ɲɔgɔn u b'o de ta ka taa n'u ye lamɛrikɛ jamana kan u ni lamɛrikɛnw ka ɲɔgɔn ye ka hakilina falenw kɛ seko ni dɔnko ani baara wɛrɛw sira kan. san kɔnɔ lamɛrikɛnw ka lasigi so min bɛ Mali kɔnɔ yan u b'a lajɛ k'a lajɛ maliyɛnw na hali n'a kɛra mɔgɔ 70 mɔgɔ 60 san kɔnɔ k'olu bila ka taa Ameriki walasa u ni Amerikɛnw ka ɲɔgɔn dɔn Amerikɛnw fana k'a dɔn Mali la sariya jumɛnw bɛ yan ani anw fɛ yan an ka taabolo ye fɛn jumɛn pour que maliyɛnw fana ka taabolo faamu nka jateminɛw y'a jira k'a fɔ ni maliyɛn ninnu taara n'u seginna ka na en général i b'a sɔrɔ mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ donc an ka bi lasigi kun ye mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn u fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn et puis ka ɲɛfɔli k'u ye ni i participera Amerikɛnw ka programme la i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ Amerikɛnw bolo ambassade yɛrɛ kɔnɔ min b'a hali bi u dɛmɛ u ka se k'u ka baaraw kɛ n'u seginna u ka jamana kɔnɔ donc lasigi kun k'o de walasa olu minnu taara n'u seginna ka na u ni Amerikɛnw ka continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ et puis n ye min fɔ musaka minnu bɛ ani fɛn yɔrɔ minnu bɛ Amerikɛnw bolo walasa hali bi k'u dɛmɛ u ka baara la walasa Mali ka taa ɲɛ. K'a ladɛnniya k'a fɔ lamɛrikɛnw ka lasigiden min bɛ yan nɔ o nɔnabila o ye kɛnɛ sɔrɔ u y'a jira k'a fɔ Ameriki ani Mali u ka jamana n'o ye Ameriki ye u ni Mali u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲi u bɛ baara la nin y'a san caman ye nka nin na kɛ sababu ye hali bi ka dɔ fara u ni ɲɔgɔn cɛ baaraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma denmisɛnninw minnu y'u sen don nin baara in na n'u ye u ka programme ninnu ye. O de bɛ dansigi kɛ bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka bɛn ni bi ye dɔgɔkun in kɔnɔna la k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw ka mɛn ni Ala sɔnna ma.